Tene Decembre kalo kile muga an kononto samba flan muga andur demesteve chena mso ni cheoni yantuma aw bismillah wadon kibaru kene kan foli anita nu wan kanu wana lami bogo bela jele mali kono ani mali koko aw wadon kibaru ni wati sele foli ko fe kuno fol bamenu mambolo kuluda kuluko uludo be tarike ko juma tebene Decembre kalo kile muga an wara samba flan muga andur ko ba wachwale mado yere koni ataki yere kon keni nga nyasi anga jamana fintigila ka do mini yere kon si yero bene mi sandare yere koni obe ka yere jo yere kon nana ko o ataki yere kon kera ka sangani nege kan ta annani wakati yere di Comité interministériel de gestion des crises catastrophes ni oluye sekojek mawere hulu la seri belebele do yere kon ke mina ya ira ka fo ko Decembre kalo kile muga anduru shi ka dugu yere kon je Decembre kalo kile muga anworo samba flan muga andur ko siterni convoi ba do yere kon sera anga mali jamana duani yere la Juma tebene Decembre kalo kile muga anworo samba flan muga andur ko kuye Assemblée générale de la mutuelle de l'air militaire maw yere ka nyogoye session belebele yere kon mi yere kon mi ke 105 kilin kuka o nyogoye yere kon nyema yere kon kume général de brigade tuman ko ne yere de boloni ale yere anga jamana dugma kelekelaw ka chef d'état major yere Juma tebene Decembre kalo kile muga anworo samba flan muga andur ko kuye campagne de vaccination lancement cérémonie yere di mi yere kon nyema yere kon kuma hanga jamana premier ministre yere boloni ale général de division Ablaye Maiga yere kon hakma ko nyema yere kon ki hanga jamana nyema yere de tokola son excellence le général d'armée Assimi Goïta wakati temene wala ina fa ambela jele yere kon ba kalama ni yere kon ni Donald Trump ni ali États-Unis jamana nyama halere kon kumbura ni nga déclaration bilibili do yere kon ke mina ya ira ka foko ayamara yere kon te jamana do yere kon bolo luga do halega jamana yere kon nana wafana ko visa yere kon te jo jamana kon de nuna o jamana nunu yere kon jela mi yere kon ni IC jamana sabaw yere kon ni holu yere kon kumala o ko kum yere kon na mi yere Nigeria halere kon bora ni nga jabi telma yere kon ko yere kon na Nigeria ira ka foko kadam ne do kun temene yere kon na ko ayamara yere konte ko États-Unis jamana kono di foshere kasi Niger jamana yere konnan wo fana ko ga visa yere konte di États-Unis jamana kono di foshere matuguni alamisa temene Decembre kalo kile muga andur samba flan muga andur États-Unis jamana nyama Donald Trump hale déclaration belebele do yere ke mina ya ira kafo kale frabu jugma yere kon ke nga nyesi Nigeria jamana yere kon ma kere na la kanyesi Nigeria force de l'état islamique ma yere kon ma ni olu yere kon e bamaji wale ma yere de Nigeria jamana yere kon nana ay ira kafo kale o ataki nunu yere kon ke kasabu yere kon ke ko bamaji wale ma nunu yere kon me ka wale jugu yere kon de tani ka nyesi chrétien yere ma Nigeria jamana yere kon nana o de la yere kon wile ni nga jabi ko ko yere la nukuna fulnya banu ne ba amblo koro biya mina men wala wi ha bido kibaru kon nana Juma temene Decembre kalo kile muga an woro samba flan muga andur ko bo majole ma do yere kon farla nyonga ni ngata ataki yere kon ke ni nga nyese anga fintikila ka osigi yero do yere kon mani o yero yere kon belembe sandare ni obe ka yere jo yere kon nana anga chef d'état major général yere kon ya ira ka fo ko maminu yere kon farla nyonga ni nga ni ataki yere kon organiser ko manunu yere be talike jesim mauni olu groupe de soutien à l'islam et aux musulmans Flamma yere fana koluk malani olu front de libération de l'Azawad mawi fota se KM mawere kon mahni olu katiba ansar edin du masina mawere ko ni jegulu sabanu yere kon farla nyonga ninga ataki yere kon ke kanyesi anga fintigla kanunu yere sigero yere kon ma kunga kuka sababu yere kon ke anga fintigla ka ko chesiri nuka barake chukonyuma yere kon ku jabi telma yere kon ke ka dankari ni manu yere ka ataku bela jele ma ko wati mi yere la nga fintigla ka yi jabi telma yere kon ke ko bo ma jole ma chama yere kon bolla ko bolla ka tagu mo ko chama yere reto minu yere sara hani minu yere jogina ko sobe ko yere kon bela jele ko fami yere kon yanga fintigla ka yere kon holu yere kon tara uno feni ngata unyini choko mi yere kon na ni zoni sigiba ma yere be se ga habla la kana yere kon nana ni be anga jamana fintigla ka ko chesiri halenu ka barake choko nyuma yere de kon yira sabla use kon dongo bela jele yere de kon ke kadankari ni ataki jugu yere kon na mi yere kon kumeka ke kanyesuma ame do yere de ke halaka basigi yere sabati anga mali
jamana yɛrɛ kɔnɔna hala k'an ka fitigilakaw bɛɛ lajɛlen lakana. Comité interministériel de gestion de crise et catastrophe ni olu yɛrɛ ye sekojek maaw yɛrɛ olu ye laseli belebele dɔ yɛrɛ kan kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ ka ɲɛtagaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ a ka tajimafɛnw basigili ko yɛrɛ la. O yɛrɛ de senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko Decembre kalo 25 su ka dugu yɛrɛ kɔni jɛ Decembre kalo tile 26 yɛrɛ la san 2025 ko tajimafɛn convoi caman yɛrɛ kɔni sera an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la produit pétrolier ka biro la min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana douane yɛrɛ la ko Mali jamana bɛ ka kɛlɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔnɔna k'u ka kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jaabi ɲuman yɛrɛ de di sabula ko min yɛrɛ kɔni tajimafɛn yɛrɛ kɔni ko camanba yɛrɛ de donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni citerne yɛrɛ kɔni ko 680 yɛrɛ de donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ an ka jamana pétrole ko yɛrɛ kɔni ɲɛma olu ka jɛɲɔgɔnya ɲuman yɛrɛ kɔni kɔsɔn ko nin citerne ba in yɛrɛ doli an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o bɛ an ka jamana autoritéw ka cɛsiri yɛrɛ de yira tajimafɛnw basigili ko yɛrɛ la an ka Mali jamana kɔnɔna na waati min yɛrɛ kɔnɔna tajimafɛnw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na sekojek maaw y'a yira k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ teliman dɔw yɛrɛ kɔni de ta k'olu bila sen kan ni o de ye ka tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni di an ka jamana station caman yɛrɛ kɔni ma ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni feereli daminɛ teliya yɛrɛ la wa k'an ka jamana zone minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ani o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔli ka gɛlɛn k'u jija yɛrɛ kɔni ni ka tajimafɛn yɛrɛ fana bila ka taga o yɔrɔ ninnu yɛrɛ fana la ni tajimafɛn doniba yɛrɛ la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye sekojek maaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni ye wele bila maliden cɛman n'a musomanw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma denmisɛnnin fara maakɔrɔba yɛrɛ kɔni kan k'u k'u hakili yɛrɛ kɔni sigi tajimafɛn ko in yɛrɛ la k'u ka na jɔrɔ tajimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni na ka taa aranbaw yɛrɛ kɔni minɛ station yɛrɛ kɔni da la walima ka tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni san ni ka taa maraw yɛrɛ bolo ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ka caman yɛrɛ fara tajimafɛnw gɛlɛya yɛrɛ ka hali ni ka aran caman yɛrɛ fana jɔ an ka jamana station yɛrɛ la an ka jamana autorité maaw fana y'a yira k'a fɔ ko ni maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni minɛna k'a fɔ ko e yɛrɛ de bɛ ka tajimafɛnw yɛrɛ feere sɔngɔ gɛlɛn yɛrɛ la walima ko e yɛrɛ kɔni minɛna k'a fɔ k'e bɛ ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni mara i bolo ko ɲangili jugu yɛrɛ kɔni bɛ taa ni ɲin sɛgɛrɛ sekojek maaw y'a yira k'a fɔ ko o wale ninnu yɛrɛ de b'a to ko tajimafɛn yɛrɛ bɛ gɛlɛya an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o la ko Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka o ko ninnu yɛrɛ kɔni dabila sabula ko bɛ i n'a fɔ i bɛ ka sariya yɛrɛ de sɔsɔ sekojek maaw ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin an ka jamana autoritéw ma hali an ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni na sabula olu yɛrɛ de kɔni y'u seko n'u denko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ cogo min na nin tajimafɛn ninnu yɛrɛ bɛ se ka don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na lakana yɛrɛ kɔnɔna na o kɔfɛ a ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin an ka jamana citerne bolilaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma an'u ka apprentis yɛrɛ ma fo ka taa se opérateur pétrolier yɛrɛ ma a y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ de ɲin donni tajimafɛn ko yɛrɛ kɔnɔna ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni opération belebele yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni o camanba yɛrɛ de kɔni donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye sekojek maaw yɛrɛ kɔni olu ye wele yɛrɛ kɔni bila malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ ko bɛɛ k'i hakili sigi ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni ko bɛɛ lajɛlen b'o yɛrɛ sɔrɔ sabula ko tajimafɛn citerne 680 yɛrɛ de donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na juma tɛmɛnen Decembre kalo tile 26 san 2025 ko ye assemblée générale de la mutuelle de l'armée de terre maaw ka ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ de min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ san o san siɲɛ kelen k'u ka o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ɲɛmaayaba yɛrɛ kɔni kun bɛ général de brigade Tumani Kone yɛrɛ de bolo ni ale ye an ka jamana duguma kɛlɛkɛlaw ka chef d'état major yɛrɛ de u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ fana la min yɛrɛ kɔni ye conseil d'administration yɛrɛ kɔni ale membre caman yɛrɛ kɔni kun bɛ fo ka taa se commission de contrôle maaw yɛrɛ ma ale ni an ka région militaire ka mutuelle ka délégué olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in kɛnɛ kan u ka nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ ye tali kɛ u ka san 2025 bilan bɔli yɛrɛ kan fo ka taa se san 2026 baara minnu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ ni ka u da don olu yɛrɛ fana la o yɛrɛ kɔni kɔfɛ maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔnna rapport min yɛrɛ kɔnɔna na ni u ka san baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'a kɔnɔna na fo ka taa se san yɛrɛ kɔnɔna na u ye wari min yɛrɛ kɔni labaara olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma o kɔfɛ u ye décision belebele dɔ yɛrɛ kɔni ta minnu yɛrɛ kɔni taara walasa ka mutuelle ninnu yɛrɛ kɔni dɛmɛ cogo min yɛrɛ kɔni na olu yɛrɛ fana bɛ se ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin u ka membres bɛɛ lajɛlen ma général Kone ka kɔrɔfɔ la a y'a yira k'a fɔ k'u ka nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'a la sabula k'a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye u ka se k'u ka san bilanw bɛɛ lajɛlen bɔ k'u ka siniɲɛsigi baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana dilan ka u ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ fana falen u ni ɲɔgɔn cɛ
o kɔfɛ a ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin mutuelle ninnu bɛɛ lajɛlen ma u ka baara kɛ cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na k'ali n'a sɔrɔ ni gɛlɛya yɛrɛ bɛ yen nɔ wa a y'a ɲini mutuelle ninnu yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka caman yɛrɛ kɔni fara u ka activité ninnu yɛrɛ kan wa kumaɲɔgɔn yɛrɛ fana falen u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka continuer k'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛ lieutenant colonel Kula Yatara ni ale yɛrɛ de ye mutuelle ka warimarala yɛrɛ kɔni ye ale ye rapport yɔrɔ belebele fila yira o fɔlɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ wari min yɛrɛ kɔni bɛ kɛsi kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko mutuelle yɛrɛ ka kɛsi yɛrɛ kɔnɔna na ko wari min b'a kɔnɔ k'o bɛ taga fo sefa wari miliyari 11 ni buruburu de la a filanan yɛrɛ bɛ tali kɛ u ka financement ko yɛrɛ kɔnɔna a y'i da don kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna u ka san 2025 yɛrɛ kɔnɔna na u ye financement min yɛrɛ kɔni kɛ u ka baaraw kɔnɔna na o kɔfɛ yɛrɛ kɔni a ye hakili sigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ a y'a yira k'a fɔ ko mutuelle yɛrɛ kɔni bɛ continuer n'u k'u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ kilennenya yɛrɛ kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni ye ka fintigilakaw n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ka jamana fintigilaka min yɛrɛ kɔni banna walima ni minnu yɛrɛ kɔni bɔra u ka baaraw la fo ka taa se retraite yɛrɛ kɔni ma o n'a ɲɔgɔnna caman yɛrɛ kɔni k'olu ka baara yɛrɛ kɔni ni ka olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ k'olu yɛrɛ kɔni b'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko u kan cogo min yɛrɛ kɔni na u ka baara bɛ se ka kɛ kilennenya ale ni lakana kɔnɔna na juma tɛmɛnen décembre kalo tile 25 san 2025 ko kun ye campagne de vaccination lancement cérémonie yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kun an ka jamana premier ministre yɛrɛ bolo ni ale ye général de division Ablaye Mayiga yɛrɛ kɔni k'a kun bɛ ka o ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana ɲɛmaaya yɛrɛ de tɔgɔ la son excellence le général d'armée Assimi Goïta u ka o cérémonie yɛrɛ kɔni kɛra cathédrale Garawali yɛrɛ la Kambila commune yɛrɛ la maa fɛn fɛn min yɛrɛ kɔni kun bɛ o kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan olu ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana autorités yɛrɛ ma u y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u cɛ yɛrɛ kɔni siri cogo min yɛrɛ kɔni na an ka jamana baganw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila lakana yɛrɛ kɔnɔna na ani jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ fana la o yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye APK ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana autorités yɛrɛ ma k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ k'olu yɛrɛ kɔni ye décision min yɛrɛ kɔni ta zone kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ bɛ baganw yɛrɛ suɲɛ an ka jamana kɔnɔna na k'olu yɛrɛ décision min yɛrɛ kɔni ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagan suɲɛko yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ kɔni jara olu yɛrɛ kosɛbɛ sabula min yɛrɛ an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni olu ye a yira k'a fɔ ko ni maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni minɛna bagan suɲɛ yɛrɛ kɔni na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'e yɛrɛ kɔni bɛ ɲangi ni ka ɲangili jugu yɛrɛ kɔni da i kan ko campagne min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ san o san walasa ka an ka jamana baganw yɛrɛ kɔni vacciner k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛ walasa ka dankari bana jugu yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana baganw minɛ k'u b'o o vaccination ninnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka dankari bana jugu yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ bɛ an ka jamana baganw minɛ ko vaccination ninnu yɛrɛ fana bɛ kɛ sababu ye ni ka baganw yɛrɛ caya kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni ye dumuniko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni ye k'a bɛ lakanaba yɛrɛ fana sabati o ko yɛrɛ la sabula ko ni an ka jamana baganw yɛrɛ kɔni vaccinera ka ɲɛ a b'u bali ka bɔ bana jugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tɔɔrɔ ma o la ni maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni o bagansogo yɛrɛ kɔni dun e yɛrɛ fana bɛ bali ka bɔ bana jugu ninnu yɛrɛ fana tɔɔrɔ ma vaccination yɛrɛ fana bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana sɔrɔko yɛrɛ fana layiriwa sabula n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana bagan ninnu yɛrɛ kɔni nafaba yɛrɛ de b'u la jamana sɔrɔko yɛrɛ la ministre de l'élevage et de la pêche yɛrɛ kɔni sinsin ka k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ de kɔni bɛ bagan mara yɛrɛ kɔni la jamana sɔrɔko yɛrɛ la a ye Mali ka laɲini yɛrɛ fana yira ni o de ka baganw yɛrɛ fana caya an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula ko Mali bɛ ka seko n'a dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka dankari bana juguw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛsin an ka jamana baganw yɛrɛ kɔni ma ko de la ale y'a yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni ka laɲini yɛrɛ de an ka jamana baganw yɛrɛ ka caya kosɛbɛ général de division Ablaye Mayiga ale ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ de bɛ vaccination ninnu yɛrɛ la sabula k'a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye ka bana dɔw yɛrɛ kɔni kunbɛn minnu yɛrɛ bɛ bagan sɔrɔ wa o bana ninnu yɛrɛ fana bɛ se ka yɛlɛma hadamadenw yɛrɛ fana fɛ ko vaccination ninnu yɛrɛ fana bɛ kɛ sababu ye ni ka an ka jamana bagan maralaw yɛrɛ fana bila hɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna na sabula ko n'u ka baganw yɛrɛ kɔni vaccinera o b'u hakili sigi kosɛbɛ o kɔfɛ a ye wele yɛrɛ kɔni bila an ka jamana bagan maralaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ ko k'u sen yɛrɛ kɔni don nin campagne belebele in yɛrɛ la walasa nin campagne yɛrɛ kɔni bɛ se ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la k'an ka jamana sɔrɔko yɛrɛ kɔni na ko bagan mara yɛrɛ kɔni bɛ 12 yɛrɛ de la don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛmɛ sara yɛrɛ la o kɔfɛ an ka jamana premier ministre ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin an ka jamana bagan maralaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma ani partenaires
inafo FAO, l'Organisation mondiale de la santé animale, fokata se CICR yɛrɛ ma olu ɲɔgɔnna caman yɛrɛ kɔni a ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma. I n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ la Decembre kalo tile 16 tɛmɛnen san 2025 min yɛrɛ kɔni États-Unis jamana ɲɛmaa ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Donald Trump ale yɛrɛ kɔni kun bɔra ni ka communiqué belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na y'a yira k'a fɔ ko ale ka visa yɛrɛ kɔni tɛ di Afrique jamana dɔw yɛrɛ kɔni ma o jamana ninnu yɛrɛ kɔni cɛma i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama min yɛrɛ kɔni AES jamana sabaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni kun bɛ o la o ko hukumu yɛrɛ de la min yɛrɛ kɔni ye Niger yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka jaabi belebele yɛrɛ kɔni kɛ o ko yɛrɛ la dɔgɔkun tɛmɛnen Niger y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye États-Unis jamana yɛrɛ kɔni ko a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ États-Unis jamana kɔnɔden yɛrɛ ka don ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'olu ka visa yɛrɛ fana tɛ di États-Unis jamana kɔnɔden fosi ma tuguni Niger y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ma kojugu kɛ nin ko in yɛrɛ kɔnɔna k'ale ye tajuru sara yɛrɛ de kɔni kɛ sabula États-Unis fɔlɔ yɛrɛ kɔni y'a daminɛ ale fana kɔni y'a yamaruya k'a fɔ ko a ka autorité maaw yɛrɛ kɔni ma k'u kana na u ka visa fosi yɛrɛ de di États-Unis jamana kɔnɔden fosi yɛrɛ de ma wa fana k'a yamaruyalen yɛrɛ fana tɛ États-Unis jamana kɔnɔden ka don ale ka jamana kɔnɔ Niger y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ye a interdit États-Unis jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ ko kana ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o fana k'ale ka visa yɛrɛ fana tɛ d'u ma k'ale o décision ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta a jantolen yɛrɛ kɔni bɛ a ka jamana intérêt yɛrɛ la Niger autorité yɛrɛ kɔni bɔra ni ka nin tajuru sara yɛrɛ kɔni laseli yɛrɛ kɛ wagati min yɛrɛ kɔni na o y'a sɔrɔ gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ Washington ni o ye États-Unis faaba ye ale ni Afrique jamana caman yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ visa ko yɛrɛ hakilina jiginna wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Donald Trump yɛrɛ kɔni kun ye laseliba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na a y'a yira tuguni k'a fɔ ko Afrique jamana dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ko walasa olu ka se ka don ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na walima ka visa yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko fo ni u yɛrɛ kɔni ye dollar wari 5,000 ka taa bila 15,000 yɛrɛ kɔni na ko k'o sara États-Unis yɛrɛ kɔni ye wala k'olu ka visa yɛrɛ kɔni bɛ se ka di o jamana kɔnɔdenw ninnu yɛrɛ ma i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama min yɛrɛ kɔni kun ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ fana ɲi yɛrɛ kɔni kun bɛ o ko yɛrɛ kɔni na nka min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ fana bɔra ni ka jaabi girima yɛrɛ kɔni kɛ o ko in yɛrɛ la a fana y'a yira Donald Trump yɛrɛ la k'a fɔ k'ale fana ka jamana yɛrɛ fana ye jamana ba yɛrɛ de o yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko ni États-Unis jamana kɔnɔden min fana y'a laɲini k'a bɛ na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko fo ni o fana ye caution yɛrɛ fana sara an ka Mali jamana yɛrɛ n'o tɛ ko a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ u ka jamana kɔnɔden yɛrɛ ka don ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ten an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ye jaabi min yɛrɛ kɔni kɛ o ko in yɛrɛ kɔni na Donald Trump ni ale fana États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ye iteliya yɛrɛ kɔni ni ka Mali jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɔ o lisi ninnu yɛrɛ kɔni cɛma min na y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ye Mali sen bɔ caution sarala ninnu yɛrɛ kɔni cɛma maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko Niger filɛ ka bɔ ka nin jaabi min yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma ko est ce que ko tɛna kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o fana k'a bɛ se ka gɛlɛya yɛrɛ fana ye u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ voyagew kɛ i n'a fɔ kalandenw feerekɛlaw fo ka taa se touristiw walima u ka diplomatiw yɛrɛ fana an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye Niger yɛrɛ kɔni ale ye jaabi telima yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma min na y'a yira k'a fɔ ko a yamaruyalen yɛrɛ kɔni États-Unis jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni ka na ale ka jamana kɔnɔna na walima k'ale ka jamana visa yɛrɛ kɔni ta ni k'o di États-Unis yɛrɛ jamana kɔnɔden dɔ yɛrɛ ma min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ni ale ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni ma bɔ ni ka na kuma yɛrɛ kɔni kɛ nin ko in yɛrɛ kɔni na nka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni a bɔra ni ka na kuma dɔw yɛrɛ kɔni kɛ nin ko in yɛrɛ kɔni na an bɛna bɔ ni ka na olu yɛrɛ kɔni da kulo yɛrɛ kan États-Unis jamana ɲɛmaa ni ale tɔgɔ de ye ko Donald Trump ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka déclaration belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ alamisa tɛmɛnen Decembre kalo tile 25 san 2025 a ka kuma yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Amérique yɛrɛ kɔni ye frappe juguman yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria force d'état islamique maaw yɛrɛ kɔni ma sabula a b'olu yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ k'u bɛ ka walejugu yɛrɛ de kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin Nigeria jamana chrétienw yɛrɛ ma o bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ ka o walejugu kɛ yɛrɛ kɔni na Donald Trump yɛrɛ kɔni kun ye Nigeria yɛrɛ fana jalaki o ko yɛrɛ la k'a fɔ ko Nigeria jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni tɛ k'u janto u ka jamana chrétienw na Donald Trump ka o laseli yɛrɛ kɔnɔna na a ma se k'a ɲɛfɔli caman yɛrɛ kɔni kɛ o ko yɛrɛ la walima u ka frappe yɛrɛ kɔni ye
kojugu minnu yɛrɛ kɔni kɛ hama olu yɛrɛ kɔni si ɲɛfɔ nka min yɛrɛ kɔni Afrique kɔmu ye olu y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ni frappe yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ kɔni ma Nigeria autorités ka jɛn yɛrɛ kɔnɔna na sabula o y'a yira k'a fɔ ko frappe yɛrɛ kɔni kɛlen yɛrɛ kɔni kɛra ni Nigeria ale ni États-Unis ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ de ye wa k'u ka frappe yɛrɛ kɔni ye sebayaba yɛrɛ de sɔrɔ sabula k'a kɛra sababu ye ni ka Nigeria force d'état islamique maa caman yɛrɛ faga Donald Trump y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni yamaruya yɛrɛ kɔni di États-Unis jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka frappe yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin Nigeria nord-ouest yanfan yɛrɛ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni la ni Nigeria force d'état islamique bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ o yɔrɔ in ma sabula k'u ye ɲani jugu yɛrɛ kɔni da Nigeria jamana chrétienw yɛrɛ kɔni ma wa fana ko ko yɛrɛ kɔni ma diya ale ko de kosɔn ale yɛrɛ kɔni ni attaque in kɛ min yɛrɛ fana ye Nigeria ye ale y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni sɔnna États-Unis ka nin frappe yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula ko bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ kɔni kɛ bɛ ka bɔnɛ caman yɛrɛ de olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ka lakanako yɛrɛ kɔni kosɔn olu yɛrɛ yamaruya yɛrɛ di États-Unis jamana yɛrɛ kɔni ma k'u ka frappe yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin u ma cogo min yɛrɛ kɔni na o bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ kɔni daga bɛ se ka bɔ u da la wa u ka militaire y'a yira k'a fɔ ko bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ ka wale jugu min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ k'a ɲɛsin u ka jamana mɔgɔ caman yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛw chrétienw fo ka taa se diinɛ wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma ko violence min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ k'a ɲɛsin o maa ninnu yɛrɛ kɔni ma ko bɛ i n'a fɔ i bɛ ka se Nigeria jamana fɛn nafamabaw yɛrɛ de ka a ka lakanako n'a ka basigi ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la wagati tɛmɛnenw la Donald Trump yɛrɛ fana kun ye Nigeria yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ k'a tɛ ka u ka jamana chrétienw yɛrɛ kɔni lakana min yɛrɛ kɔni ye Nigeria ale jaabi min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko in na a y'a yira Donald Trump yɛrɛ la k'a fɔ ko bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ kɔni tɛ ka mɔgɔ bɔ mɔgɔ yɛrɛ la k'u bɛ ka wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin olu ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko chrétienw b'a la silamɛw b'a la wa diinɛ wɛrɛ maa caman yɛrɛ fana b'a la wa Nigeria yɛrɛ kɔni jate jamana ye i n'a fɔ jamana min yɛrɛ kɔni ni faratiba yɛrɛ bɛ a ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka diinɛ kow yɛrɛ la Trump y'a yira Nigeria bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ la k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni kun y'u lasɔmi wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la k'a fɔ ko n'u ka menace jugu yɛrɛ kɔni dabila k'a ɲɛsin chrétienw yɛrɛ kɔni ma k'ale bɛ frappe jugu yɛrɛ kɔni kɛ ko i n'a fɔ o ma sɔn ale ka fota yɛrɛ kɔni ma ko de kosɔn ale fana ye frappe yɛrɛ kɛ wa ko États-Unis yɛrɛ kɔni tɛna sɔn fewu ko bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ kɔni ka caya kosɛbɛ ka taga fɛ jamanaw kɔnɔna na min yɛrɛ ye États-Unis lafasalikɛtɔ maaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni y'a yira bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ sigilen bɛ Nigeria jamana yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko n'u m'u ka wale jugukɛ yɛrɛ kɔni dabila ko min yɛrɛ kɔni États-Unis yɛrɛ kɔni k'a labɛnnen don sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni ka chrétienw yɛrɛ defa wa u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ tɔ k'a bɛ kɔfɛ u ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin Nigeria gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ma u ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni na sabula k'olu yɛrɛ de kɔni sɔnna ka jɛ olu fɛ cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka frappe yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin ni bamajɔlen maa ninnu yɛrɛ ma ni ne bɛ dan sigi an ka video kibaru kan m'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma